Voilà, on a déjà Maliko on a fait le village citoyen diaspora wa fama ka wuli ka jola sanga ni wakati be ani mo gelen tugu mo gelen me mamna mo ka chesir la sanga ni wakati be la jena bi amula ka sanga don ba do ma na le te madugule Maliko no maduko ha we Cheikh Mamadou kuma assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ko bashite bashfete sefla ba iradu malatan ikadimaya ubabe baranyobo bashfete ga diaspora ubabe alhamdulillah ba iradu ba bashfete okay jara awa ba kuma fulte men ko fe kada ka fayda do di jamo ma mim sekata na forma chukumi yana fayda di amma fa a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi kafa ثم أصلي وأسلم على أحمد البشير النظير الداعي إلى صراط المنير وعلى آله وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أعطى الله بقلب سليم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سيف الأمير فو بارانيكم فو كجسبورا بلا جلين فو بكان لاجة مالكونو مالكوكا كوالين مالدو كجسر لا أو نوفي أبلولا وتانسورو ubi timinandia kan yini et puis ameni femunu feneke ubi sigi ka nga faida uta kan na fayini nae ya rabbi ala kanu na fanae ya ambe faida mundi ikan faida kena kono bi oti faida jan ama ke turabudi ama fongo ni mo ko musera ka ke so ga mo ko sera ka hala nashiglan ka chima ode bi jija bi forogo faraka kurushigi yini forogo faraka kurushigi iba yini ni a yini bi nabila Musa Kennedy ko labande o de Musa iba ke fla abi ben den shegima nani sigiroma fla donc ni forogo faraka kurushigi yini imana Musa ci sisan iba ke keme ani tan woro mais ba nashikala iba tobi ka ko shunani ala sonama gela fin min be aba bela jele wuli o ye ami faida mundi ni yoro ina telela okay ajare mami yara fo iga faida dilla o fa kuma amna do cha banala mais impuissance fele nu yara fira cha bana sara wani alhamdulillah sefula ikani kuma ye kuma nafama bay parce que anga foyo konna nabi ana balma ke obela jele mako ben nabi hali ambala muso munun be jate mena ke ko ta chokola lubi wuli ka usi daw kuna ka sika ni fura nunu nyini ka ambala ke odemenai ke o gani fanga dogoya bana mumina nai afamba an yere ka dunguni keta de bibi na nga dunguni keta shimai angere keme ka nga dungunu bechen najini fene ka fara oka ananga tulu bon ni jena tege yere yelama sira wati doma kuma abinya hadama de yere fene bi lafiya ni feme no ye anga yiru ye e ka siki yere de meno pour que e bi siki ka kenya soro tugumna donc anga dunguni keta yere de fanga ka giri anga kenya bali aka bi o de dikumbi anka ni ala ka je okay kuma na la kale buka mamla jarabi cha banala mais impuissance sele e kale buka la ben na sabati mi ga ramadun ba de ngono alhamdulillah sefula e kan kuma ye kuma na fama bay anga mogo munun be ni de kumbe uluka caya ko bana de kun konnana alhamdulillah sefula furaw bi yanno munu ye wuli balu ye ci cogo fosi tala caya ko ta fana an yɛrɛ mun kɛ ka ni yiri nunu fara ɲɔgɔn kan n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa fo tile 20 ani 4 tile 25 la an bɛ ka a furaw labɛn n'o de ye cɛya furaw ye a dɔw bɛ bɔ fo dugu ni dugu a dɔw bɛ bɔ fo dugu ni dugu donc an ye nin waati janba in bɛɛ kɛ an bɛ ka cɛya fura ninnu de labɛn pour que an balimakɛw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na siyɔrɔ la u bɛ se ka lafiya sɔrɔ u bɛ se ka lawasa sɔrɔ an balimamuso minnu fana bɛ yen u bɛ se ka dususuma sɔrɔ cɛ fɛ siyɔrɔ la cogo min na o y'an ka laɲini de ye su fara tile kan o tuma an kɛmɛ ka fura minnu labɛn sefula o de ye nin fura ninnu ye nin fura in n'an y'a traitement di mɔgɔ o mɔgɔ ma alhamdulillah sefula an b'a dɔn i ka cɛya ko dekun o ye belebeleba bɔlen ye a la ɲɛnamaya kɔni kɔnɔna na k'a fɔ ko e bɛ n'i plan cɛya ko kɔnɔna n'ala sɔnna o tɛ kɛ n'i ye nin kelen yɛrɛ ta n'an y'a kɛcogo bɛɛ f'i ye k'a ban a bɛ se ka kɛ nɔnɔ na k'a min a bɛ kɛ dibisogo la k'a dun a jalan fana bɛ dun n'i ye nin dun
c'est fila ka ta singoni fi kunje a bela jele ba do ki ye fura do ta parce que fura mundo abi bana aba ta depuis joli kana konona kana cɛya yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kana hali hadamaden kunbere la ka taa fɔ solo kelen-kelen bɛɛ lajɛlen na nin fura in bi don ani ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ lajɛlen mikɔrɔbu fɛn o fɛn b'a la bana na n'o de bɛ ka dɛsɛ bili la a b'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya o ye kelen a bɛna barakɔrɔla bɛɛ lajɛlen na parce que ni kɛn cayara ye o nɔgɔ mana bonya o bɛ ka sababu ka cɛya fanga dɔgɔya a bɛna nin kɛn ninnu a bɛna nin bɛɛ lajɛlen nettoyer k'a jɛ i ka sugunɛ sira k'a labila a bɛna fɔ RN na k'i dɛmɛ nin bɛɛ la pour que sugunɛ sira bɛɛ lajɛlen bɛ se ka labila bana o bana bɛ farikolo la ani kunkolo la n'o de b'a to cɛ yɛrɛ ka miirila bɛ dɔgɔya sawa fan fɛ n'o ye nege fanfɛla ye a bɛna nin bɛɛ lajɛlen nettoyer parce que ni kunkolo yɛrɛ nɔgɔlen don i b'a sɔrɔ a tɛ se ka musoko yɛrɛ nege minɛ pour que ka nafa sɔrɔ ni musoko yɛrɛ ye donc a bɛna don nin bɛɛ kelen-kelen la ka se ka lafiya di cɛ ma ka musoko bila i hakili la k'a bila i kunkolo la surtout n'i y'i ɲɛsin a kɛli ma waati min na i b'a kɛ i bɛ lafiya sɔrɔ i bɛ wasa sɔrɔ an balimamuso fana bɛ wasa sɔrɔ a bɛ lafiya sɔrɔ a dusu bɛ suma ala ka diɲɛ a den kelen bɛ traitement kɛ o minɛ a den kelen bɛ traitement kɛ mais ni mɔgɔ min ko k'i mago bɛ traitement complet la anw b'a f'i ye k'a den fila ta a den fila n'ala ka diɲɛ inchallah a faamuna an ɲɛ b'a ji dɔ fɛrɛ la o fɛrɛ cɛya fura ye wa alhamdulillah sen fila jima in ye cɛya fura dɔ ye ale mun filɛ nin ye infection minnu kɛmɛ ka mɔgɔ mun sɛgɛn infection bɛ maa min na ani cɛya yɛrɛ sanfɛlaw la i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ degun dɔw sɔrɔ olu la bana ninnu bɛɛ ɲɛ tɛ se ka fɔ dogoyɔrɔ banaw na hali an balimamusow bɛ se k'a ta nini muso bɛ se k'a ta k'u yɛrɛ nettoyer a bɛ nettoyer k'i jɛ kosɛbɛ nɔgɔ bɛ yen nɔ ani bana fɛn fɛn bɛ a b'a bɛɛ lajɛlen baga faga bon ni cɛw y'a ta nin ye jima ye nin ye tuluma ye ni kun de ye pour que mɔgɔ mun bɛ yen n'i ka cɛya t'i lawasa a bonya n'a janya a n'a e yɛrɛ b'a ye k'a fɔ hali n'a sɔrɔ a ka jan mais fangaba t'a la kuma dɔ la a bɛ janya i b'a sɔrɔ fangaba t'a la donc kuma dɔ la fɛnɛ a n'a ka janya in bɛɛ i b'a sɔrɔ a bonyanen tɛ pour que e bɛ se ka lawasa maa mun bɛ e bolo n'o o ye e ko kɛ ɲɔgɔn ye e yɛrɛ bɛ jɔ i niyɔrɔ la o fan fɛ o tuma n'i ye nin jima in ta ka tuluma in ta tuluma in i b'a utiliser i b'a mun n'a ye i bɛ jima in k'a kan c'est fila plus i bɛ taa n'a ye ɲɛfɛ a yɛrɛ fana bɛ fanga sɔrɔ a bɛ janya i bɛ taa n'a ye ɲɛfɛ a bɛ fanga sɔrɔ a bɛ janya hali a tɛ temps ta i bɛ ni sɛbɛnni sɔrɔ a la yɔrɔ o yɔrɔ i yɛrɛ b'a dɔn k'i bɛ fura dɔ kan n'ala ka jɛn san fitinin bɛ a janya fitinin b'a bonya k'a janya ni jilama kelen fana bɛ ta a b'a bonya k'a janya a kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ye traitement de ye mais a fila bɛɛ bɛ se ka ta a fila fana bɛ se ka ta ɲɔgɔn fɛ maa min ko i bɛ nin saba ta voilà ni mɔgɔ mun ko anw ma k'i mago b'a ko a traitement dafalen na total an bɛ nin de d'i ma c'est fila an bɛ nin fila d'i ma ka tila ka nin fana d'i ma o ye traitement total ye donc an ka fura dɔ bɛ yen an b'o kɛ k'a dafa n'an y'o kɛ k'a dafa o ye traitement total ye o fura bɛ gindo la o bɛ gindo la n'an y'o fara kan k'a dafa o ye traitement total parce que kuma dɔ la mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko cɛya fura i b'a sɔrɔ bana yɛrɛ dɔ b'u yɛrɛ de la mais an k'o fura in o ti tɔ to bana na dɔw yɛrɛ b'o kelen ta dɔrɔn wallahi sefu la n'u ye tako fila sɔrɔ nin na o b'a bɛɛ to yen fo n'a kɛra bonya ka janya ta in ye i bɛ se ka continuer k'o de kɛ sinon ni mun bɛ ni n ko bɛ gindo la n'an b'o fara kan n'o farala kan wallahi i b'a tɔ bɛɛ to yen. ça veut dire nin fila i ka teli dunugɔrɔni o i tɛ se ka satisfait n'i ye siɲɛ kelen sɔrɔ i tɛ se ka filanan sɔrɔ i bɛ se ka dugu bɛɛ jɛ o cogo la tuma dɔ la dɔw yɛrɛ mana siɲɛ kelen sɔrɔ musoko la kaban a bɛ komi n'a fɔ u sira musoko de la u bɛ dɛsɛ f'u yɛrɛ b'a dɔn yɛrɛ la k'a fɔ tɔ foyi de tɛ yen o bɛɛ ye bana se fila nin ye bana yɛrɛ yɛrɛ de ye mais cɛya yɛrɛ normal ye jumɛn cɛya normal ye cɛ mana i mana da ni muso ye sisan ka seko kelen k'a ma se fila i bɛ 10 minutes 6 minutes sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ commencer nege bɛ tila ka kurakuraya parce que siɲɛ kelen tɛ se ka cɛ satisfait n'a sɔrɔ i ka kɛnɛ yɛrɛ i tɛ se k'o kɛ bon dɔw bɛ yen u bɛ se ka siɲɛ kelen kɛ à peu près minutes 30 ninnu kɔfɛ u b'a essayer k'a fɔ u bɛ segin musoko ma bon i bɛ segin mun ma musoko la i bɛ a duman de kɛ o la kojugu filanan de ye duman non o duman ka bon kojugu o de ye wasa yɛrɛ mais n'e t'o yɛrɛ sɔrɔ joona bana de bɛ inchallah a faamuna k'a fɔ cɛ bɛɛ la bɛɛ lajɛlen surtout tarawelekaw caman kun n'u ka tarawelekɛ bila forme la sabu u ka se ka ko dumanw kɛ ka ɲɛ cogo min na sabu furu tɔnɔ ye fɛn dɔ ye furu kun tɛ den mais den de bɛ se ka bɔ a kɔnɔ voilà ka furu kɛ ka ɲɛ wasa ka sɔrɔ a kɔnɔ a tɛ ɲɛ a b'i ka cɛya fura ɲɛnɛmaw ɲini parce que bi an bɛ ka dumuni minnu kɛ a bɛ an bɛɛ lajɛlen bɔ cɛya la o b'i ka fura kɛ k'i yɛrɛ lawasa k'a kɔn bamanan ka kuma bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ok kuma n'an bɔr'o la an ye mankutu dɔ mɛn i kan
debi don fɔlɔ min na an bɛ si fiyan an siri fiyan mankutu dɔ kama min nafolo ko baara ye i ye denmisɛnnin i ye funankɛni i y'a baara i yɛrɛ ye ka nafolo sɔrɔ an y'a dɔn nafolo baara yɛrɛ yɛrɛ ala y'i sɔn a daliju ɲuman ɲuman na kuma ne bɛ fɛ nin na i ko i ka bolola baki dɔ bɛ yen o nafolo bɛ baara la ka di i k'i da dɔ la an lajɛbagaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a cogo. Alhamdulillah sefula an ka bolola baki an bɛ nafolo ko baara de kɛ n'a ye ale ye nafolo ko baara qualité mun ye ni ala y'a latigɛ k'a ko latɛmɛ anw ni mɔgɔ cɛ k'a fɔ k'an ka bolola baki baara ye n'an ye bolola baki in baara an bɛ waati de d'i ma i yɛrɛ bɛ sigi i b'a lajɛ sefula ko caman ba de bɛ anw ka bolola baki in kɔnɔ bolola baki ni mɔgɔ min y'a sɔrɔ i ka relation n'a sɔrɔ i ka relation jɔlen don a b'a kurakuraya sefula ni mɔgɔ min y'an ka bolola baki in sɔrɔ i ka papier ko n'a gɛlɛyalen don a sira bɛ dayɛlɛ i ka nafolo ko a sira bɛ dayɛlɛ sefula n'i ye bolola baki in sɔrɔ juguya kelen o kelen b'i kɔ ala bɛ sɔn a bɛɛ lajɛlen b'i jɔ a bɛɛ bɛ tiɲɛ juguya fɛn fɛn labɛn mɛ i kama mɛ sefula kɛrɛnkɛrɛnlen na bolola baki a dilankun ye nafolo ko mun ye a bɛna n'o yɛrɛ de sababu ye ka bɛn a waati ma a bɛna n'o yɛrɛ de sababu ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ sisan a bɛna ni relation kuraw de an ka bolola baki sababu bɛna ni relation kuraw de e bɛ se ka nafolo sira sababu sɔrɔ sira o sira fɛ a bɛna o sira bɛɛ jɔ e ɲɛkɔrɔ ka tila k'a daw bɛɛ lajɛlen yɛlɛ i ye sefula n'i y'ale ta i b'a sɔrɔ i bɛ ko dɔ lasɔrɔ i b'o ko la i bɛ ko wɛrɛ lasɔrɔ donc ale bɛ taa étape par étape i bɛ ko dɔ la i bɛ b'o la i bɛ don ko wɛrɛ la i bɛ ko dɔ la i bɛ b'o la i bɛ don ko wɛrɛ la donc an ka bolola baki a nafolo ko baara in sira de bɛ taa nin fɛ ni ala ka diɲɛ an y'a mɛn k'a fɔ kibaruya la ko sagajigi jɛma nafolo baara bi b'o fɛɛrɛ kɛ alhamdulillah sefula an bɛ sagajigi jɛma nafolo baara kɛ o y'an ka solatu nariya baara ye anw b'ale baara kɛ mɔgɔ ye tile kelen n'an y'a baara bɛɛ kɛ k'a ban komi a baara de fanga ka bon n'o y'a wurudi ye an bɛ sɔrɔ ka wurudi in fɛnɛ kɛ i ye ka bɛn o tile kelen ma donc fɛn minnu kan ka d'i ma an b'o bɛɛ d'i ma o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ kalo 3 ani tile 16 d'i ma i bɛ sigi k'o lajɛ sefula wajibi don ala yɛrɛ kalenkan don a ti falen fiyewu sefula ne ye nin mun kɛ sisan nin waati in kɔnɔna na a bɛ dama dɔ bɔ mais ne ti foyi dɔn a na kelen na ko mun lopera a bɛɛ ne ti foyi dɔn a na ko mun lopera an y'a fɛn fɛn kɛ sisan ni kalo kelen yɛrɛ kɔnɔna na a kelen tɛ yen ko mun lopera a bɛɛ ɲɛna ala sɔnna a bɛɛ ɲɛna a mɔgɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen sefula mɔgɔ kan k'i fo dɛ hali o don o ne ye mobili ta 0 heure wagati ko n bɛ taa boulangerie la dɔ ye ne lajɔ dɔrɔmɛ kelen t'a bolo mais a nana an ye baara k'a ye wallahi i b'a dɔn ko dɔ de y'a wele ka miliyɔn caman d'a ma k'a ka yɛlɛma k'a wele dɔrɔn ka miliyɔn caman d'a ma nafolo ko baara in kɛlen kɔfɛ ni ala ka diɲɛ inshallah kuma n'an bɔr'o la ma dɔn an bɛ nafolo baaraw bɛ ɲɔgɔn ye dɔ bɛ yen u bɛ miliyɔn fara ɲɔgɔn kan dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ miliyari fara ɲɔgɔn kan nafolo baara dɔ fɛnɛ bɛ yen n'a kɛra i tɛ dɛsɛ i dayirimɛ la i mago bɛ fɛn fɛn na i b'o bɛɛ sɔrɔ ɲɔ si nafolo baara o fɛnɛ nafolo baara qualité ninnu alhamdulillah sefula diɲɛ ko o ko i b'a sɔrɔ ɲɛdɔn b'a la kɛcogo b'a la wa baarakɛbaa de fɛnɛ b'a la o de la ne k'i ma n ko mɔriya tɛ kuma ye mɔriya tɛ fɛnɛ k'a fɔ k'a kungo selen waati de i b'i girin ka jɔ ye ka bege ni papiye ni walanw ta o tɛ mɔriya yɛrɛ ye ɲɛdɔn de ye bon n y'a f'i ye diɲɛ baara o baara i b'a sɔrɔ mɔgɔ n'i ka spécial de don fɛn dɔ bɛ yen ala sɔnnen don i bolo i ye o la o ti ci i bolo fiyewu bon fɛn minnu b'o la nafoloko baara b'o la ne bolo ala sɔnnen don olu jarabilen don ne bolo kosɛbɛ ne b'a siraw kɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye sefula a ka ca na jaabi tellement bɛ sɔrɔ a la dɛ nɔsi nafoloko baara ale nafolo ye nafolo yɛlɛma yɛlɛmata de ye n'o si bɛ yɛlɛma cogo min na ale nafolo bɛ yɛlɛma waati bɛɛ bɛ fasi kura la waati bɛɛ bɛ fasi kura dɔ la waati bɛɛ bɛ ko dɔ la sefula hali ne yɛrɛ ka ɲɛnamaya ta cogo bɛ ten waati bɛɛ ne bɛ ko dɔ la kula yomin fi sha'ani a bɛ dilan ni ala yɛrɛ tɔgɔ jati di c'est-à-dire ni i y'ale kɛ dɔrɔn i bɛ kɛ intouchable de ye ça veut dire i ka nafolo baara fɛn conséquence foyi t'a la a tɛ maa si tigɛ a tɛ i den tɛ sa i muso tɛ fatu conséquence foyi t'a la kuma sefula n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye ka nafolo ko baara kɛ k'a fɔ ko e y'a kɛ dɔrɔn ko conséquence dɔ yira la k'o de y'i faga ne bolo dɔw yɛrɛ ma jaabi parce que nafolo sɔrɔ kun de ye k'a dun mais e yɛrɛ ma nafolo yɛrɛ sɔrɔ ka ɲɛ fɔlɔ e sara nafolo dɔw ma jaabi o
a fɔ de dɔw ma jaabi ka waati de selen don sinon dɔw ma jaabi ni ala sɔnna k'a fɔ nafolo dɔw bɛ jaabi cɛ o cɛ ala bɛ sɔn i ka nafolo baara kɛ diɲɛ k'a ye donc o de ye nafolo ko baara ye mais conséquence k'a fɔ ko n ye nin de kɛ ko nin y'a conséquence ye donc i bɛ sa bon olu ye anw tɛ suba ye an tɛ suya tɔn na et puis anw tɛ k'a fɔ ko anw ta ye fɛn wɛrɛ n'i y'a kɛ i si bɛ falen ou bien i den dɔ bɛ sa non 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 c'est fila anw ka nafolo ko baara t'o ye anw ka baara ye baara tilennen de ye ala yɛrɛ jaati weleli de don anw tɛ dafe wɛrɛ fosi wele an ka nafolo baara kɔnɔ ni ala yɛrɛ tɛ an y'an mɔkɛw sɔrɔ o la ka n'an faw sɔrɔ o la fo bi anw yɛrɛ b'o sira kelen de kan anw ka nafolo ko baara n'an ma mɔgɔ mun dɛmɛ k'i bɔ gɛrɛgɛrɛ ni degun kɔnɔ a tɛ mɔgɔ si lase degun wɛrɛ ma o fan si t'a kɔnɔ. o kɔfɛ nafolo ko baara qualité jumɛn ni jumɛn bɛ yen parce que an ɲɛ b'olu fanga bɛ ɲɔgɔn ye. nafolo ko baara qualité minnu bɛ yen anw bɛ za wagati baara i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ i ka ɲininkali kɔnɔ sagajigi jɛma baara bɛ yen n'o ye sɔrɔtu nariya ye ninnu bɛɛ ye siraw ye ne bɛ minnu don mɔgɔw kɔrɔ a baaraw ka teli kojugu. a bɛ dépend maa se de la quoi. a bɛ dépend o la hali ni fini qualité dɔ bɛ yen dɔ tun bɛ a kun b'a baara kɛ n delila ka n ka yaasi baara mun kɛ ni ale b'a teinturer kɛ quoi mais c'est fila nin waati ninnu kɔnɔna na a ka ko bɛɛ tiɲɛna ka ko bɛɛ jɔ ka ko bɛɛ tiɲɛ fo k'a yɛrɛ kamana gan a muso yɛrɛ banna na bilahi fantanya kama fantanya kama degun kama mais c'est fila a nana yan nɔ a nana ye fɛn kɛ ka d'a ma wala a tɛ tile 9 dafa n'a nana a essayer a ɲɛji de bɔ a ko k'ale tun t'a dɔn ko muru bɛ hali bi a bɛna don min na ani muso dɔ fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan o muso fana nana ka na siritigɛlan de ta ka t'o fana kɛ o fana nana ka n'o jaabi di ka bɛn o don ma o muso taalen fana tɛ une semaine bɔ ni fɛn fɛn ye nin ta a si tɛ nin bɔ nin nana ka n'a sigi k'a jaabi di yan yɔrɔnin kelen i b'a dɔn an ye nin temps mun kɛ sisan ne ye jaabi ba de sɔrɔ bon o de ye ne bila ka baara ba kɛ o de ye ne bila ka labɛnw kɛ parce que ɲɛnamaya yɛrɛ ye hakili de ye i ni mɔgɔ minnu bɛ kuma i b'a dɔn laɲini jumɛn de bɛ yen n'o fanga ka bon ni mɔgɔw mago bɛ mun na ne bolo i y'an bɔ nin de kama pour que an ka mɔgɔw dɛmɛ inchallah i ka kumakan laban ye émission kɔnɔ alhamdulillah an ka foli laban ani sigiyɔrɔ la o de an bɛ diaspora fo kosɛbɛ olu minnu cɛsirilen don ka anw lamɛn ani an ka fayidaw ka ta ka baara kɛ n'a ye o kɔfɛ se fila an bɛ yɛrɛ n'i ka cɛdenw fo o diyara n'ala sɔnna ma sha bɛɛ lajɛlen bɛ foli mɛn an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i b'a fɔ an ni kuma bɔra k'an da don bakuruba fɛn fila la bi bi diɲɛlatigɛ la ka i yɛrɛ kɛ cɛ n'i k'i ka cɛya dilan an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'o kɛ bi diɲɛlatigɛ la i ka bonya du kɔnɔ du kuma sɛbɛn ka sɛrɛ la jamana kuma sɛbɛn ka sɛrɛ la a y'a sɔrɔ fɛn b'i kun bɛɛ lajɛlen ka nafolo baara ka se kuma min ma u ka baara ka ala deli guɛ ni guɛ ala k'i sɔn nafolo la i ka se ka nafolo sɔrɔ i ka du ka k'i sago ye parce que fɛn fila de an magara fɛn fila la ni fila fɛn fɛn t'i kun kuma i ka du tɛ k'i sago i ka du tɛ k'i sago ye n'i ka jakuma cɛ ɲinɛ minɛ muso t'i bonya kuma bɛ ni muso min bonya den kɔni tɛ bonya o ye kelen voilà bon ni wari fɛrɛ t'i kun i tɛ se ka denbaya labɔ i tɛ se k'u fɛrɛ bɔ i muso tɛ se ka k'i sago ye i den yɛrɛ tɛ se ka k'i sago ye se ka i muso dɔ don da dɔ fɛ min ma dɛ se k'i den dɔ don da dɔ fɛ min ma dɛ voilà an b'a ɲini surtout an ka diaspora mali kɔnɔ mali kɔ ka bɛɛ lajɛlen ka nafolo baara kɛ i bɛ se ka nafolo sɔrɔ cogo min na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu a kan bɛ diɲɛ wagati ma